ɲɛkɔrɔ ni m'i kunna kɔrɔta wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ wari cɛkɔrɔ bilalen i tɛ kɛ foyi n'an tangolon bilalew kalifa ko a sera yɔrɔ min na sisan an yɛrɛ bɛna kɛ cogoya min na o tɛna an kamana kan fa an kɔrɔ gɛn ka bɔ yan ni an kɔrɔ filɛ nin e ni an bɛna dumuni de sigi yan sinon an kɔrɔkɛ kɔni o ta bana la ka ban cɛ n teri ye n yɛrɛ min ɲininka fɔlɔ i ka naloma fila nin ka ko bɛ cogo di olu a ne yɛrɛ kamana ganna cogo di ne ninnu fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni kamana ganna min na dɔrɔn a fɔ ɲɛna ne n'u bɛ ɲɔgɔn kan de an bɛna ko de fɔ i tɛ ka mɔgɔ laban dɛ i bɛ ka loi min sigi nin ye a kana sigi ne dɔgɔnin da la dɛ i sigi y'a faamuya ni ma ɲɛ ko i bɛ taa fan wɛrɛ fɛ i bɛ taa muso furu i bɛ t'i ka loi sigi o da la yen wa sinon o tɛ kɛ yan dɛ kan foyi tɛ d'accord kana tile fila ye dɛ fɛrɛ ye dɛ Fatim mais ne bɛ e wele appel tɛ ta ne fɔli ci ma i tɛ ka ne jaabi e ne bɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna dɛ a ye dɔɔnin yɛrɛ de ne y'a f'i ye ne ni n dɔgɔnin ni n bamuso bɛ du kɔnɔ ne bɛ fɛ ka an ka bɔ nin cogo la ne bɛ fɛ k'i furu pour que n bamuso bɛ se ka lafiya cogoya min na la furu yɛrɛ ka di ne koyi mais i bɛ n kɔnɔ dɔɔnin i b'o kɛ an wɛrɛ k'o to yen sa ne mago bɛ wari dɔ de la e k'i tigɛ jan ta ma i yɛrɛ tigɛ ninnu yɛrɛ i b'o kɛ ne mago bɛ wari dɔ de la joli ɲɔgɔn hali n'a kɛra 15,000 ɲɔgɔn na 15,000 Fatim ok ne kɔni ko muso kɔni ka di ye kɔni i b'a diya n ko bɛɛ kɛ yɔrɔ dɛ wallahi ka di ne trop ne bɔra e t'i ban o ma mais 15,000 tɛ sɔrɔ bi mais n bɛ 10,000 di ma bi quoi awɔ n bɛ 10,000 di ma sisan o bɛ sɔn ka diya n ye sa ka di ne ye mais kɔfɛ sini ou bien sinikɛnɛ n bɛ 50,000 di ma quoi i y'a faamu ne bɔra e b'o kɛ o awɔ n bɛ tila ka message ci ma sisan o ba tɛ ɲaami kana ɲinɛ dɛ awɔ n bɛna hakili jagabɔ ci dɔ de bɛ yen dɛ n'o ci tɛmɛna n bɛ nin jaabi y'a mɛn a kana kɛ cimɛnta kɔni a ɲ'a mɛn ne bamuso a sɛgɛnnen don yɔrɔ dɛ ne bɛ fɛ e ka na dɔrɔn e k'ale bolo bɔ daga la o tɛ koba ye o de ye ne ka problème yɛrɛ ye sisan n y'a mɛn i y'a faamu awɔ n y'a mɛn n tɛ kan jumɛn bɛ da wallahi kan foyi tɛ ni jɔn ye Fatim kɔrɔ ni Fatim ko nin kɔrɔ tigɛ ne ka furuko kuma fɔ Fatim ok
kalifa se ka kɛ ten ne an ka dusukɔnɔ an ko mɔgɔbaya kuma kɛ Tan meme. Kan foite. Ko ga. Ne ram toto flaw fi ni o. Ha? Abdori. Ati chola. Ko ga. Don. Bien. Kan meme. Wallahi kan foite. Chakara famere. Wallahi plan. O be gain. Angana waru. Don. Bien. No. Khalifa. Ai bi ka kuma mfo ne Khalifa nta ki wara duma ne. E klikan gri gri fe ki ka segi tara de ko la ka bodu ko ne kipta tunga foto mo mun kele pede bi. Ine to kala ma du ngona. Tagalite bashi yoy itaka kun la fa fu tene kan do ngone chukudi na fora ni ndon ante bala ame fadila ne bolu ulu ba ne bay sike fa fa ko lui akango kene ane biga amba jeti mne kliflanina ndeka komanda ndeka komambo. Au fait, là, et vous m'en faites qu'on est une corée même comment là. Yo ko la kuma ga item so ka furu kuma le fo. Item so me. La ke. O mais ini corée mo bi la muna ti ga ne blage weli. Ale se tour gi weli kata ila sin kuma kuna asra ma ne ra weli ga fo na fo na mo bi la ti ga ne blage weli. Ale se ge weli to di. Bebe fa ta ka go de o kuma ne ko ke ma se ke chi na ne chiu. Na yo ne blochi la o mo ko ju ya. Din fam ne. Yo da sa o cho be tanton li. Yo ro de. Ne adom. Karamo sumana ne bora ne mafu ay do on fon bana ko fe ay do no ko fa na ro ko ko ta tuni ni ne o fo ma ya wuli ne la o danga kan foti mama min fo ne ma o la ko shi foti mama min fo ne ma wona ga wuli ka ba ko ni wuli ka tawla karamo man toro pasimbado na fefe fo ngam nana ola nana si seli wati sera ni tesaleta ni bura wule an la gare ndoni mo bura mo chalim ni ga jigala iga na jamina sel ko ne ba yere fle joy ma foite bura ma la goshim daneka ne fo la ko ni maru nana ndo ga mi ndale nonga no nana o kanga bura do ya ne bolori wa wala ga jaga bura kele ne bulu o fene ya ne do ya bura yi kani do ya na fan o bura ko munte ko kalama buru kalama sisa ne te fu yedu ngona ne tate du inage al negata ma chama akacha ni miro la Abi baga makele tiga muso la pour gagner muso la fere. Biweni na ro dongo ro keni muso ro wen wo fere. Mbi faga kan ere faga. Ntna ere faga bliere. Mbi faga ka tas gi nyoko na were ku o be ke fene. No te sa ki magana ni ma dabu be ga masa. Ai sa ne ere di mina era. Ai di masa. Ai sa so mo. Me be ke la to de. From sa ya from. Ba le te ko ro. From sa. On ta fi ngewe. Ni ko ti. Ta fi. Neni matagabe neni ntigabe Khalifa karamogo neni manga mino taka tawla amano ngone mesenga du ngona ne nte dumini ke nte jisura kami nere mimi di bo ata dumini ni kana nai na fara ko dumini kele net su net du karamogo ko daw nyoro Khalifa
ni nin bɛɛ lajɛlen faamu n'i ye fɛn fɛn mɛn baladen da balaba nɔ don ne kun sigilen bɛ nin don in kan ko nin bɛ kɛ o bari ba musokɔrɔba bɛ sira min kan bɛɛ b'a dɔn sira ɲuman tɛ tɛ baasi ye i bɛ se ka t'i ka taga la bari i yɛrɛ ye dencɛ gwalen ye maa tɛ foyi f'i ye tuguni o de bɛ fɔ bamanankan na ko fɛn min tɛ sɔrɔ i sigilen n'i wuli ka jɔ ko taama go nɔgɔya i ye nka a mana gɛlɛya cogo cogo i balimaw don olu bɛ se k'e lafili bi mɛ e kan'u lafili abada taa i ka t'i da kan ɲini n'o de kɔni y'i takun ye ta bari ni ne ye bila k'i sigi yan ko mana bɔ a kɔfɛ hadamaden kasara ka gɛlɛn n'a ye ta ne yɛrɛ se mana kɛ min ye kɔfɛ ni musokɔrɔba ni denmisɛnw b'o kuma kɛ i y'a faamu o tɛ baasi ye ne bɛ sira ɲini i bɛ se ka t'i ka taga la. An balimaw aw salamu alaikum fo yan fɔ sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Segu Keyita ka bɔ Selenge Dalaba la a ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la haminako fan o fan aw minnu ta ye furuko ye aw minnu ta ye denko ye aw minnu ta ye garijɛgɛko ye aw minnu ta ye nafoloko ye aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ ma cogo min aw minnu bɛ n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka nimoro la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛ na jɔrɔnako n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh.